Yemi ñininka doro ko an balimamuso dɔ de bɛ kita a ye ɲininkali naati ko kerecɛn dɔ de bɛ kita kerecɛn dɔ de bɛ mɔgɔ bɛ taa u yɛrɛ furakɛ fɛ ko a bɛ duwawu k'i ye i bɛ taa a ka furakɛli cogo ye mun ye i bɛ 100 de d'a ma ou bien 200 ko a bɛ duwawu k'i ye bana min b'i la i bɛ kɛnɛya ko ale ye mɔgɔw bali a la k'u kana kɛ ko mɔgɔw ko an bɛ taa n yɛrɛ furakɛ kafiru fɛ dɔgɔtɔrɔsow la nin ye balawu de ye ani kunmasuli ani yɛrɛ dɔgɔya silamɛw bolo balawu fitina kunmasuli yɛrɛ dɔgɔya silamɛw bolo ɲana e silamatɔ n'i bɛ sujudi kelen bi ala ye e ni ala ka suru ka tɛmɛ kafiri kan kerecɛ ye kafiri de e silama min bɛ sujudi kelen sujudi ala ye e ni ala ka suru ka tɛmɛ kafiri kan e tigɛra e yɛrɛ la e silamatɔ e sɔnna ala ka alaya ma ko a kelen pewu de don a kelen pewu a ba wajibira kelen pewu de ka bato e sɔnna o ma min ko alaw ye saba ye u bɛ den bɛ ala bolo u bɛ furumuso bɛ ala bolo e tigɛra i yɛrɛ la fo e ka taa duwawu ɲini o de fɛ nin tɛ yɛrɛ dɔgɔya dan ye awa ni kerecɛ cogo nin furakɛla sugu min filɛ kerecɛw la furakɛlikɛlaw tɛ dɛ welelikɛlaw de dɛ ka t'u ka kafiriya ma furakɛlikɛlaw tɛ koyi u b'a kɛ ka mɔgɔw wele ka t'u ka kafiriya de ma parce que silama min taara nin cogo la lajarabi ye e sɔrɔ a ye duwawu min kɛ ye ou bien a ye fura min di e ma e kɛnɛyara a ka ko bɛ don i dusukun kɔnɔ n'i m'i ka silamɛya bila ka tugu a kɔ i sikkalen bɛ to i ka silamɛya la nin ko fila fana nin ko fila dɛla kelen tɛ silama to silamɛya kɔnɔ i bɔra i ka silamɛya la ka far'o kan i kɛra kafiri ye murutira i sikki ka silamɛya la dɔrɔn i kafiriyara nawaqidul islam nun bɛ al murtadu min bɛ hadamaden la muruti ka bɔ diinɛ la sikka b'a la ka sikka i ka diinɛ la i sikkara i ka diinɛ la dɔrɔn i kafiriyara u ka laɲini ye o de ye ina bɔ i ka diinɛ la pewu ina ɲagawu la a ye min kɛ ani kabako ina ɲagawu la ina marasa ina trompe ina ka silamɛya bila k'a fɔ ale ta de ye tiɲɛ ye ina fara a kan ou bien ale ye min kɛ e y'i yɛrɛ to i ka silamɛya kɔnɔna la ka ɲɛɲini silamɛw fɛ cogo o cogo i ma ɲɛ sɔrɔ a la ɲɛ sɔrɔ a la ale kafiri bolo ina sikka i ka silamɛya la a fula si ma ɲi ma bi bɛ kafiriya de donc mɔgɔ kana taa nin furakɛli sugu mɔgɔ kana taa fɛ a bɛ weleli kɛ ka taa ka kafiriya de ma awa a dɔw fana yɛrɛ n'i n'a delila a t'a kɛ ko i bɛ taa duwawu de kan n'i n'a delila i bɛ taa ye fɛn bɔ f'i ye o u t'o fɔ le a mɔgɔ si tɛ taa n'a bɛ ani bɛ lankolonya n'a tɛ fɛn dɔ f'i ye a bɛ fɛn dɔ f'i ye u bɛ weleli de la ka t'u ka kafiriya ma furakɛlikɛlaw tɛ dɛ an bɛ min fɔ mɔgɔ ye o de a haramuyalen dɔ ka taa ninnu sɛgɛrɛ tɛ bɛn u b'aw kafiriya de u b'u la se k'a ka diinɛ la ka kafiriya dɔgɔtɔrɔso ni a tigi bɛ nin fɔ ko an bɛ taa furakɛli kɛ kafiri min bɛ dɔgɔtɔrɔ la an bɛ taa furakɛli kɛ ni kafiri min filɛ nin ye ni a bɛ kita a ka taa dɔgɔtɔrɔsobaw la kɛ ni furakɛlikɛla don a ka taa gouvernement compte la dɔgɔtɔrɔsobaw la kɛ a bɛ mɔgɔw furakɛ cogo min k'a dɔn kɛ ko furakɛlikɛla don a bɛ taa miiri mun na ka taa damana yɔrɔ la mun na a ka taa jama dɔgɔtɔrɔsow la kɛ n'a bɛ se ka nanbara wuli a kana Gabure Ture kɛ o de ye kabuteli nanbara min bɛ Bamakɔ ya danbɔ la ni nanbara wulila don a kana Gabure Ture ya kɛ an k'a ye a bɛ nanbara wuli cogo min dɔgɔtɔrɔw k'a ye ninnu ye tromperuw de ye welelikɛlaw de ka taa kafiriw ma n'u bɛ silamɛw trompe k'aw lase ka diinɛ kɔnɔ silama ni e yɛrɛ ka duwawu ma jaabili min kɛ ala fɛ ka min k'i ye kafiri de ka duwawu bɛ o k'i ye donc ala kan kisi ala kan tanga mɔgɔ kana t'u fɛ dɛ wo kafiri ye a bɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ dɔgɔtɔrɔw tɔ bɛ i furakɛ cogo min ka furakɛli kalan ka dɔgɔtɔrɔya kalan dɔgɔtɔrɔw tɔ bɛ furakɛ cogo min kafiriw don a bɛ dɔgɔtɔrɔso la a bɛ mɔgɔw furakɛ ani n bɛ taa miiriw kɛ n bɛ duwawu kɛ k'i furakɛ o ye kelen ye donc u tɛ kɔ kelenw ye nin furakɛli sugu mun filɛ kɛrɛfɛlaw la silamɛw a kana t'u fɛ u b'aw wele ka t'u ka kafiriya de ma u b'aw lase k'a ka diinɛ de la a y'a yɛrɛ kɔlɔsi ma